baru kami komunikasi kono ale maula makuta mana kami wesen bu kono abe to katika ko baru ko abina dan debela baru sambe ngi ko asila tujulu kono wuli ko alni jawa kono wuli ko asili bajani bisi kono wuli ko alni Maliki tu sei nula, maliki nisu. Ma maliki ngigi tolomalo. Aye burla sanela, gaya sumaya doni. Maliki ngigi tolomalo na fure nyana kie kundigiri dunia kona maliki aye muso sebete ko bola kona kungulo moko bela kilingili. Venandu maliki. Maliki tulumalo turundu kono lame tulumalo bolo kono lame woni bombaru lame mabene kono no wono be kabo wense ndugo ay wanna baru jaraba de bismillah ne yadu maliki gigi tulumalo namu maliki ne folan jigi ko yoro chamana maliki kono na nyedo so yoro no la gine kono nyedo so yoro no ko wari nyedo so yoro no maliki mambla dinangulu go yoro sila maliki sidiwe kay kay yan nga may nula kabo wendendugo
dozo dana ba fena kan wenjandu corona kele wenjandu dudu baye maliki mani blan woni marado dunya ka dozo baya kun fonina woni fo barunya maliki fo minora mina maliki fo komoro mina maliki nora ye baro ye jabinya bosini de a wenzendu galu wenzendu dusu ba fly koro ayo tuche modiani mafena uwe ne yaturu wala maliki nyina tasoyini ko maliki ko do kun fola tinye fola tasoyini ko Paulingi munyongi sabali Paulingi Pese kanyula sila furani kasini ka kasangeli matuna tunuma kala tani fobra nanya sire brate moray jefo ala ani ya tulum bola maliki gigi tulumaro bendu maliki gigi tulumaro maliki gigi dusu bay bendu kono abendu kono degi yukumalenge kabu bendu maliki sirve afranya ke dusuri nimnengai na maliki ke tolomolo bisuni no netiri deli sogola dunia kono na maliki kuma bena kono bi kapsinya maliki gigi tolomolo baru kina bismillah maliki sirve namu itu kami kono negera jadi kami fitinin je ele barang atera boleh na ini siapa na maliki ndewi ya finya membo ni finya na trave maliki sirve moya kolosi fonani ngoni bo baru marache be jaman na be groupe be ni moya groupe maliki gi tolomolo maliki na ngoni to ko donsi mo mana nyuma kenne ne be nyuma jaman fi ngene mana tuma ke be tuma jaman me kombulu maliki mo be to bi kombulu e boro ke la ru ka ni su dozo koro lenye subagai maliki dozo koro lenye subagai maye yara minge dozo konde wiya fiye nama ke yara langole maliki tima mo koro kan do funya ko barunya Sofa buffet, kita Simon Bovien, Simon Barro Dialana, Kando Aruna, kita kuruni biofo. Semua dunia kursi Dialana lah. Kali ini sini. Ele wengen dulu tu sofa fanani, maliki ni fanai wengen dulu kono fanai. Maliki sini. Na kadine ne mana dozo ngoni tatiya yoro maliki ngi baro bodiya yoro chamambala nande fuga to rongulu leila awendu la si nula gabo wendu stazo Nyina wula Kongo awara ba jajo dusu la dunia kono maliki gigi tolomalo
Dozo koroba min be siga ngoni ko lay so dunia korono ke kita ka ya para ba fanane bala so mali lama akana tigilan nege la nege talla ramulo ko ba bodra dunzuri dunia korono gawte nyana mala mali gine mana siga kamni birite dia wana mai nyende ne baru ke nyon chama metuna nela mali gine sumu ke nyon chama o bebe tuna nela ngedalu maliki Maliki kitolo malo neki ko lazim de wiya finyana ngoni fole be ngoni fole maliki nyana maliki de kuma maliki dozo mo mana ke kundigiri dunia konono kede kuma la one kuma ndetala one kuma bali ante tala ni nywe maliki de wiya finyana kuma maliki kuma bali amandi maliki sibe Miri pe makela ka miri pe ma promoyi bela dunia kono maliki ka ji kuma fonne nyana ngoni bo baru nyana ko yada maliki nuro lemru sansa maliki nuro pinzigi sigi kuru maliki nuro kita maliki nuro kono wari maliki nuro maliki bawle nyanjo maria ko yada maliki nuro karibini ci baga monetila dozo kolombaru ba ni monete bana dozo kolombaru ba ngi bengalo kuma jamala metrula mandene wansolo katika iko mai nuro bingo di ko nyama kada kurunya kelenge maliki ni mega kono ya afonya na ninde ga kono ya afonya na wenzendo dozo ba ko mwenye nyama baru isi balik bro dalat beni ko jamu dibe ba ka kuma ko tun zaya kan tasiala ne maliki sibe ka ba kai jamu bi akara waza du do bari aso na kuma ne besro kan tada ka ba ai kara dewe namo badi fo baru dana ko ke fo baru ke mi fo ko kuma mano ale madone mako ni ma deli femina ta kelema olu fe ko kuma manchai ko ke wale debe akana ne mi kene kambi ko ha don paru ko ni ya me be kuma paru ye baraka yoromi on ko paru ko li me ya wense nduguya ko ta ale maliki sidibe do ola kuma do ale hakila ko na fata kuma chama baruka bifu ke min fo ka jalai kuma te man wale ma ko sebe bismillah baru ne Allah taala sona kambe kunyo wana ko min na wense ya ale fene be ya ko be kunyo wana Kabifo, aywa. Silamaya bakele. Ko yi ga baru ko fe. Aka tebe ko ga sale la dango. Ko baru, ko da la don ne. Baru. Numa fili numa nyina ne kene ga solo ko ma ga so da hele la. Do zak ma manjare. Ango de kalande. Eni mon bosuru sangare jikoroni e manebu no imam gana ko na et mekene ka salo nene karamo ko mana no makuma nyata do garo lesa bani gofe umani gote na israeli bamur do bunya kama lesa bani biso ko musukula ne ada mo ya salo kene ngaya do jate kuma chama ngo bere ne beda kumaro baru kali tu yang mau nufalai kita kalama, baru kita kalama, baru kita kalau baru, besok baru kali po, kali ni jangka, kali bisa kita dikirim, ini mana mati mencela, kami ni cara, kami bos, kami subuh, kita subuh. Benar-benar jadi sembari bola, ya. Begai boleh, begai le. Penembora dan mumbai bola, begai boleh. Hanya je
bakayila ay sablam ya ya bekay bolene sama bakayile mana fara dangu mayi bola ya bakay bole bakayile mena dugu jabe nyanyi bola ay sense bekay bole ay bakayila bekay yede moya yebe kulare ay sense bekay bole ay bakayile ay jay romina dorin bani ya bekay bole ya bekay bole ay Baru benet don lebe baru do kone ko kene babulo nabi se mala nabi singa don malikono ali maliko kane bagaide angata bekay toride ibaro mediane eya ha bekay bole e bekay ile ala akalinga mai mabi gola eya ha bekay bole bekay ile Gumbai bula, ayat bekai bule, bekai lem. Kasawali doni, namulan tangan, namulan apa boleh mezat rumah mengunumai, pamblin sama ke, pamblin nora, kapai kita mulai berat. Mana bamlenya, ma bamlengi gitu malo.
wundo wanda fengala nyeba nyama tutu binyala non kono ni jekurle nim baba siblem boshila tutu dangala tu jamasri pamle milyan tutu tu kono Paulen du sey no la Paulen nora Jeblim banya Paulen ale ni make kumpi ni bono je suba juba Brahma benge ngini wala Paulen ni wala Kajela Paulen ngi to mo Paulen ne bran sebena kan do finyina Paule ngigi tromalo ya Paule waju kono lame koni bobaro lame Paule ngapura nyina kilungu masa ye dunia kono Paule chapura nyina ko yene masa fana doye Paule ngigi tromalo ni loni ngalo mandela Paule baru kono be may suruntu kono lame I don't know Nakanalai. Do so family. Pablo Ngigi Tromolo. American Blanco in board until we are Fina. Pauline Mo Chamay, Mogoni, a better of the Combulu. Fola chama boro chama ma kasoro wali nyana mantila pable boro kono lame ay wana nyakwana to subaka to pable ngegi to malo ay wana mo imaye ne mani lo len na ya kan ne mi la jigi fomo fanala shembu fomo le fomo wali keni ne wala shembu lomi ne dara so shembu fomo yete yelige shembu fomo tolote meninge nga shembu fomo dabe kuma shembu ga ya soma fomo kuma nane kasoro ka wila kema Pomola mana dobe punyana Paule likera mwana fanani ne mana doso ngani taije oro mana ila mya ko mwana fanani mana minga kono ye ko funyana fanana ngana mangana mane ngana tekelini tabara le mwana ije problem mwana mwana imancha ima dongo ni brado ngakumi Cheble de Subaga Ngashi, on la Codoledo. Pauline Nisu. I want now. Pese kan jugula sira farani ngasini ga sangeli manduno dunu bakala tan ni fo bakala nyani sirete mona e jefu alan I want now. Pauline baro anyini nga bana anyini nga Pauline wari ko tere Pauline wari ko tere Pauline wari ko tere la Pauline wari ko tere la afra nyana ke yele mama sa yale Pauline afra nyana ke yele mama sa yale Pauline ga wari ni fotia tengono nakela na foro ko yende wi afunyana Pauline me kama nangama ko finya sedu nantume kabo kama ale ka fone moni fo kono nyina moni fo paru nyana famana die ko ne kana ngoni fo dunya kono kona kadine ko ne kan ngoni fo dunya kono amana die ko nga senake dunya nama dia ko ngara senake dunia kono amana dia ko nga puri da dunia de nama dia ko ngara puri da dunia ngani selu masa ko fo baru tenyani Pauline wari ko tenela afranya na ko yesiati yente wi afinyina ima ne be fomo ko finyina shembu ko kono fomo de ka sanji ke ni sanji pisa ni sanji duru palo Shembu fomo kumanane shembu kaya suma fomo kumanane gasoro ka wila kiyama Pauline kanasa ni loni ni mfanani Pauline te wiya finyana ni loni ngalo madaila Pauline mangudu fola chiba koro chama gasoro wali atila Pauline mini lole no gante wiya finyana ibole memona mante wiya finyana nga Pauline so mada sansi lembete kala kiye kuma kono e Pauline kwando ko shuba ndo ni kwando baru ngoro da jula ka fa do ni ta one ko wende ndugu ka che ana muso beni su sababu de be jukulu se ko ro mo
fable fama da ka be ala kan dai sama ke sama se ka ba ani sama bulu ka ba anga karsa se ko anga kula se ni ko ni sama ya se to ka kula ye kini se me na ni man den dai ka ibabla baru ko na folo ko te ko e mamudu do de me ela ye yelema masai kaba fe ika jabi ni yelema indalu na bi soro ki ko fo ai kono ta ko na folo ko te problem no la baru dusu ba fe ka ko na ngam ni goro jo adala ika jabi ba ne ya tu wenzen du tele mo ba belinso problem ni siyan ka lo fande la ngori ko baru la ne mo na mne ka tsana ko kana to aka klela de Pablo kana to nan ko ninga ju fan kana nin ru kana ju baila ata jufa Jozo Pablo apena la jawari ko dinila Pablo le ya imiri fala miri be magela kamiri titumulu lo lan de ya finya Pablo e fla ko dire duturi jitumu ko si ko fla mure ya tumadia madara din tene ba ko manane ka do ko bila kiyamo baru ida sira bele masada Pablo katamala ko le ko vie ko le bulo lan tilimo adinga bisra la kana vie chesa katamala ka ya ko le ko vie ko le bulo lan tilimo ko la kali kam mawlini fla ko duturi jitumu ko si ko fla mure ya tumadia Pablo dia ko ni bolo nya fana ni Pablo ngi mana sigi su mana ko nyana dia lolo du ko fana we pinyo mana do da pili do da sini Pablo nga kali ne mana do su ngoni da dia yoro ngi faro bodi mwe ka zoro wari ko tere kuma kono e nga fore abe kuma ori idan ko fini ko Pablo i don krasa ni mo ko Pablo Ijo kɛrɛfɛ yan a y'i jɔ Npamble y'i jɔ kɛrɛfɛ yan baro e ye wɛnzɛn ka ye ne ye wɛnzɛn ka ye Burama Dunbiya ka wɛnzɛn ka ye Fakoli Kuba ni Fakoli Daba k'a bɛ bisimila ne de ye wɛnzɛn ko Burama Konate n fa numu n ba numu i bɛ se k'a fɔ i bɛ se ka dɛsɛ kuma la ka tɛmɛ n kan mɛ n bɛ ko dɔ ɲɛdɔn n b'o fana f'i ye Npamble Sango ne Npamble ndeli ya aye kolo kene pita loko be ni bere ka jibe ni badala ni kula Npamble la da kunya saba ya be jasane baro ni juru fo bosolo ka juru fo Tura ka juru fo Bamako ka juru fo Abidjan ka juru fo Libi ka juru fo Mande ka juru fo an yɛrɛ fɛ saba wa an kana jira ya o don ni bi tɛ kelen ye Baru ni ne Npamble tɛ dɛ Npamble de ye nin ye ka gɛrɛndɛ ye ani sɔngɔ ye yiri fankelisa ani yiri sɔngɔ jugu n'i y'a gɛrɛndɛ nin na a bɛ bɔ da fɛ bɛnbɛnkɔ jugu i ma ye ni de ye n to de ye Baru ka fiya ko k'a y'i ka juru san ko sini kina bɛ ɲɔgɔn ye ko mɛnɛ kɔrɔkɔrɔ k'a b'a dɔ d'i ma ko mɛnɛ dɔɔni ko la k'a b'a dɔ d'i ma ne dun b'a dɔn o tɛ nkalon ye ne y'a deli Salongo a ye ne jaabi ŋɛɲɛ kana ka ŋɛɲɛ dilan ka di yan n ma jɔ diɲɛ yɛrɛ ko kuma mɔgɔ bɛ sɔn ne ta ma a y'o kɛ n ye Kalaban ko nafi kojugu denw ka defu ko la a ko wa k'a bɛɛ bɛ pase wa a bɛɛ fɛnɛ pasera Npamble filɛ dɛ a ko sini k'a bɛ ka juru san ko min b'a fɛ k'a b'o f'i ye ni mɔgɔ bɛ dɔɔnin na k'a bɛ dɔɔnin d'i ma i ka kɔrɔya k'i b'a la tigɛ sa k'a ban pewu ale ko ten wa k'ala bɛ sɔn o fɛnɛ ma saba kɛ saba sen ka ban ni bolo kan ban ɲɛ sen ma se kɔsen ma na ko barika kɔrɔfɔ ɲɛna a tɛ tɛmɛ nin kan i dan sɔgɔ Aro idan tɔgɔ ɲini ko kɔrɔfɔ ɲɛna a tɛ tɛmɛ nin kan baro n'an nana ten k'an sigi ten an bɛ taa ten nakun tɛna yan na ko ne ko wɛnzɛndugukaw ma k'u ni su
ne bɛ bɔ yirimajɔ de n'i ye ne sele ya bi su na sababu dɔ de b'o la ko kanu di de bɛ don kanu munu na ne ye jeli de ye ne tɛ kɔɲɔyɔrɔ jeli ye ne ye jeli de ye n tɛ miridala jeli ye ne ye dɔnnikɛlaw ka jeli de ye somɔgɔw ka jeli de ye ne ye donsow ka jeli de ye ne ye jinɛtigiw ka jeli de ye ne ye mɔgɔ mɔgɔ ko tagabolo kɔrɔ ko danbe kɔrɔ olu ka jeli de ye ne ye ɔ n'a nana bi su na fɔ n ka fɛn dɔ fɔ ne yɛrɛ nana i m'a ye ko maliyɛn bɛɛ ye balimama ye baro de ye fɔliko kuma fɔ ne ye an bɛ tɔn dɔ de kɔnɔ n'an k'o ma ko union nationale des domas du Mali a cɛdenw bɛ sira la ka na a tɔn président o tun ye Musa Kɔrɔji ye ala y'a ka kalifa minɛ a la a tɛ kalo kelen kɔ fɔlɔ donc ne sera o sababu la mais ne nana bɔ fɛn dɔ kan yan su na baro e yɛrɛ t'o kalama fɔlɔ Burama Dunbiya min filɛ nin Burama Dunbiya muso o ye ne ba dɔgɔmuso ye ne nana bɔ kalama yan su ne nana o sirilen n ba dɔgɔmuso sirilen sɔrɔ yan bi su na y'a dɔn k'o ye sababu ye mais ne t'a dɔn k'e bɛ ka Burama min ko fɔ ko nin de don y'a dɔn k'o ye sababu ye mais n tɛna kuma fɔlɔ n tɛ n dan tigɛ fɔlɔ juru fɔ an b'a woloma a kɔnɔ Kumatigi ye ɲɔgɔn fɔ la danguban suya lumuni karamɔgɔ baro b'a kɛ to dɔɔni a bɛ juru d'an ye n'a kɛ to ɲini aw fɛ miniti fila dusubaw ani kɔ dansogo a kana k'aw ma basi ye ni n kɔni fɔ kɛnɛ sigira bi n ma kunu fɔ numu ne tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ tun ye numu ta ye nka bi ni arajo so mɔgɔw bɛ kɛnɛ kan ni jeli bɛ dɔnnikɛlaw la bi ni jeli bɛ gɔnifɔlaw la bi arajo barakɛlaw don Jalakɔrɔ Umaru bi yan arajo ORTM a bɛ kɛnɛ kan Burulɛ bɛ kɛnɛ kan yan arajo Wurayale k'a tigɛ kɔrɔta an b'a ɲini Jalakɔrɔ Umaru fɛ a kana kɛnɛ kan mɔgɔw k'a ye a k'a kɛ cogo de k'aw fɛ dɛ an kana sɔn fɔli in ka cɛman kan ten n'i y'a mɛn ko ten tɛ ko dilan dɛ ni kɔni jara cogo cogo a y'a to ka fɔ arajo baarakɛlaw de b'a tɔ diya dɛ sabu kulonkɛ mana ban anw de bɛ wuli ka taa bila diɲɛ fɛ diɲɛ b'a lamɛn nin de ye Jalakɔrɔ Umaru ye ale bɛ ORTM na ale bɛ maaw baro siya ni dɔnni ni kɛnɛ kan nin de ye Burulɛ ye ale bɛ arajo Wurayale la dɔgɔ ni siya kɛnɛ ale b'o baro kɛ o kɛnɛ kan maa min bɛ ka kuma bɛ mikoro kan ne de Jubala Kɔnɛ ye ne bɛ arajo Maliba FM na ne bɛ dɔgɔ ni siya ni tiɲɛ kɛnɛ kɛ dimanche tarata araba n'aw nana kɛnɛ kan k'aw sigi ten tɛ ko dilan dɛ ni jeli bɛ kɛnɛ kan bi jeli fɔlɔfɔlɔ dɔnnitigibaw la bi arajo so baarakɛlaw don ne numu bɔra yen numu kɛnɛ ko tɛ dɛ ka jeli kɛnɛ bi arajo so baarakɛlaw aw kana ɲinɛ an kɔ kan ni kulonkɛ banna su in na anw de bɛ taa sigi ka fɔ ko diɲɛ b'a mɛn Ameriki b'a mɛn Faransi b'a mɛn Dubayi b'a mɛn arajo so baarakɛla tɛ maadenni ye dɛ n ka kuma filanan a kɛcogo b'aw ye ni fɔli bɛ ka kɛ ni n bɛ fɛ ka kuma mikoro kan a kana kumaw jɛɲa a bɛ kumaw bɛrɛ bɛn kuma mana janya kojugu a bɛ sɔn tiɲɛ sabula n'an bɛ ka su a b'an tɔɔrɔ a bɛ maaw tɔɔrɔ a bɛ hakɛ to kuma b'a fɔ cogo bolo kuma ka gɛlɛn a bɛ kumaw surunya dɔɔni mais ni fɔli banna tuma min na n'a bɛ kuma an bɛ se ka kuma fɛrɛ ma baaraw la sɔn bɛ ta ka ɲa tigi fasa bɛ ta ka ɲa maaw b'a faamuya mais n'an y'a bɛɛ kɛ kuma ye a bɛ kɛ negebɔ ye an n'an b'a su a b'an tɔɔrɔ a bɛ maaw tɔɔrɔ aw dan sɔgɔli bɔ ne bɔra baara la. Baro kanubaw bɛ kɛnɛ kan n'aw ka présidentdenw ye an b'u fo k'u waleɲuman président ba bɛ kɛnɛ ma Jabate bɛ kɛnɛ kan jeli min don ale yɛrɛ donso ye aw bɛɛ ni k'aw dansogo mana dɔw maa min kɛ sisan aw ka yafa an ma. Kumatigi ye ɲɔgɔn fɔ a la danguba ano min tɛ bɛɛ bolo la. Dalama kule kanya danguba la bagai suma ye ɲɔgɔn la danguba mina alongo de bɛ suya lomani awadu dalama kule kanya danguba la re suma ye ɲɔgɔn de nun danguba mina alongo de bɛ abagai mizo bagai drawale awadu dalama kule kanye danguba nare soma ye ɲɔgɔn cɛla danguba min kan lɔni
Jibela. Oh, ulang la pa. Di ba yung plastic pa? Abadu dalam mampukan ni dangbalale. Aku mati yang nyom fakala dambamina dongo Jibela. Abadu dalam mampukan ni dangbalale. Aku mati yang nyom fakala dambamina asuyang. Dalam mereka yang danggulan pakai, semua yang nyombar danggulan asuyan romali. Semua yang romali yang dalam mereka yang danggulan pakai, semua yang nyombar danggulan anunggu debule. Asuyan romali. Oh, Afrika ni dangdale, Nagrudi nyom bala dangbana, asume. Aduh dalam Afrika ni dangbana, bekai nisu, asume nyom bala dangbana, asume ramani. Bagai tawe, aduh dalam mampukan ye kamu bandare, kumanti nyom pada kamu dana, asumnya namanya belum mengambil dia. Oh punya ye dalam dana bekai, kumanti nyom pada kamu dana, asumnya namanya. Pakai trawale, pakai terus rumim pokano, ike pula dana dinya. Aduh ini dari maku dimbangi, amat jangan dimbangi. Semua doa kayak nuna, karena kalau jadi undian, bokor nasi. Bagai jakulin papa sibling bosi tutu tangran di jomase. Bagai pomponisa koni go kilo mana kila sonja dulu kila kursi bike kanan lima foyang jebilan wadi penyan. Para koro terus saya misu. Mana mana gigi tolong malo. Masa dulu zaman lu kan euro. Himbe kaile kan neta. Anga dawuro di unkonyo ke dunia kono panangoro du kulo panaka. Kulo kani mararo ntuya. Mana mana gigi tolong malo. Anya mobilita. Anya katibla kumami. Amana se tu mina. Bagai babo kame ni ndu ni panano. Amana se tu yoro min panano. Bagai babo kame ni yoro panano. Akhirnya le kono ko bagai nyebe kola e mo indila. Kono mbolo janye koro. Akhirnya koro baliye. Bagai kunema ako baru konamu. Wal mimi kun sisa wari ni dala siwa woroi. Oya soro ote uye. Wala
wali dabla bakaila mani mo mi madala diga ni gili mo di bakai ma bi woro to finyana para woro bakai ne ko bakai no ni wali ju manja do wala ko ngara do mi tan ni do ni bakai min bi ko bola bagai nangi do fori pinya parole ga manganda doni janjung kani ate fulata na dinya ibra janjung chamangere kise di jesu bayantande kise bi kurate tintanyate no abari kanye yoroni ngere dalasi wapi sama kafuna muni go kono nyina muni go baru nyina baru ngina na mobili mina okotere yani sanyere ma okaze jebe mobili kuratiya kalutiya bakai baru kono mobili tiya la kalutiya dinya moba benisu bagai loni masa ubetu nyama soma bagai nyula bagai tawale bagai akan ne mere la jigi tesere la karamu konano sumela panela akan ne mere la jigi qur'ana tigi la sumela panela akan ne mere la jigi qur'ana tigi konano tesere la sumela panela sumela mama bagai trawale ko de bo paru kono na labulu karandire tigi ga karandire kono na lagwe le 25e mois 2005 sans fanono akela araba londo la re oche ando sebu mole karamo be sumaila fone tesere la sumaila fone tesere la ga ya karamo ko manane kasoro ka wila kiyamo mandongo ne mararo ngaddo goni fo baro yana ga tanroja ne kuma do fo mauta famu eni de tamara kai sione ndimi ya bora joka bore ga tamasira fe saraka u bora baro kera anya siram le ga takai ama ku morom na kambe kulu kanimbo mobli bingo sabake ni eka wore ki ko sabaka jo asinga ai ne so nyefe ne ka mobli be nyefe ebe kofe sione ndimi bora domina uaso mobli bingo sabaka na baro ala ko ichie sabo ichie doni tingalonye baro do kama jor be folla bi sino ikna ga shui mama na be ka bako yara galo be da shulo kara eni dinyana baro ne ko mo mani cheli be doni kelo ondu mo kana ko ifide ani be tuko ka tu nyi soko ka tuko ko nyi ni ka garo do la ka chie fu be ga kawre atume misho kene kana joko yande bala so akele ara akoko mama ndai bekai ne nana madono ngo bekai maki banga kuma iba soro fendo ba jugoro ita don ko be beka dugo ko kono juguya mai doningela la di o ma ka jeludi bekai gon soro so nana intege mina maranja tigera ai fendo fonye umuno volume bekai ko madono ko jobala gon soro so fiti da fe amta public kono jogon fe public koronina ai no ko tantara bekai ko do gena ina public korona fiti da fe ni de chejo le bebuli Kina ko be chembo lo fendo fae ita so ni bone bora kuma fae ala bari kane aba kai to malo banangora ba kai to malo ite soro la lumbela ite tarango ni boyro bela dunia konte kanuna konte biela abari kane kanuna la bolo kabaduna amdalai kana mobilita kana ngoni ko baru mo kwe bakai bo manda season kono nante uya finyana nga bakai gigi to mo
Mote molo la kalibado be molo ya dunia kono benzendu ko jamani ngachia dikai ko mi ki ya bleki baradam ni jamani no ge bagai trawle bagai kinna kan fonni na ngoni ko baru nyano sambe misina kunde wera la dunia kono bagai de ya na bagai trawle de ni mani mirende wi afinya na bagai ya ni me kera do ni ndola o kote ni mano fe ko dunia kono no mo na ko nyemma ngutu kwanza ko fana no tende wi afinya no sumo ke ga baruzo mobilisa bula fana ngoro bakai flengoro ndori de bakai flengoro ala kana ni ga tiya ni cheni nyonje pro madumi asibo ndani fana no wenzendugo bakai barana milin jama ndoge kamirin dori landori trawre le ga ti ko fone nyina ko ko baru nyina roga yallu ka ko okay siga tono point ko te basra mi an ko be diya pare wenzendu che ani muso ko ne ko abela jele ni su ana mande ni ko fila de do ni te jena ibe lahara ni be jena ibe jen kuma de fo baru eni ne ami nyan no bite o yaninga se folo burama dumbiya be nga foni ba e fosebe aka bare ala ka barika do ala ka ta nyefe ala ka kanuto kanu ya ne se asuna ne ti se kene beka mo yere bonya fono tere Bomogo somaya anga njando sino kwen abafe ka gelea Nitime ni minya veme mini joka kuyi kwa hivyo ni yake kene kandenya na mi kwa kinya ishini tala ala ya nugane Oh donc au kosan karamogo ba obe a dozo ba obe a ne fa obe a ka ya fa makuma Oh oye folari Baru nene taram fasola panangro matama mi bonya tunga fe meti bonya fasola ne bonya na fasola yo donc anga kuma surunya iya ne wulili minge baru ni ane jole ya mobili jole ala ya delu ne mo mi mobili wede delu ke ka dima mi mobili yoro 600 ne de ko ne bagay ayo nante mena ka boy baru ne bisi ka mobili sanga de mo sisa ala ya war no gane jole hali fato ane jole ba do ne bisi ka mobili sang mais au côté bi mi wa duru dan ko ni mara kono e baru jansai ka wa kelendi animateur munumbe ka wa kelendi jeli munumbe otumana baru tratado e kan ro su kuma ini dawre aba kai barikane bakai trawle Nindoko jamona bagai barikai sabali ko yandu je mariani mompena tabakule ni burani ulu telesen kunje taballano abakai nyura bakai nola bakai yesidulu kungele mindine mo sidulu kungele mbane sare kani bakai balule me bakai trawle Bakai situlu kungel ni mbane adalu tingono Soma bakai nura bakai nula Iya labele gadia madalu dinema bakai traone bakai kanasa ni korona siang fanami Ima yang kumana pablim sama ke kabo jitumo Pablim konsini duku mana kwe abe kumai Orang bakai traole Bakai kongo benela minno benela Gorilla kongote, jila kongote, nyola kongo fanate. Bagai trawale. Linkene ninga, nakari ne ngine sondre ki dola, direki minte kuate norate kuate fora. Farangro bagai nizu, bagai trawale. Mano moni mano joni. Bagai nolo
I been asking. So, negati sojani bu mamuru tahu deh, patu jawara deh, nak apa ni dua jabe. Ada deh, pasal mama kunu kasih bima, sojani bu. Masih gile. Pasal mama deh sojani bu. Ada deh surah surah yang wakang kan pengen di mari kono ya sojani bu asing gile bela. Surah bu sojani na mamura ya tu na. Putra mana, anak mawar ayah tu mere. Peladu mamadu, kurukani, anak mawar ayah tu mere. Imam Zadu madu kume, madu trauni, anak mawar ayah tu mere. Jangan terlalu medadu, anak mawar ayah tu mere. Dojegi mnyata bagi sabani, naima waraya ya tuameu. Dojegi jokulau, dosulu, naima waraya ya tuameu. Sojalindang umba, putra wali, naima waraya ya tuameu. Wani babaru mangani, wedandu, naima waraya ya tuameu. Abegi mangada beganame naima waraya ya tuolame jana drona putra wali naima waraya ya tuolame bimela ngoni bola riya kono naima waraya ya tuolame mamare bugo brulaile una naima waraya ya tuolame Lasina jara ni mawara ya tuolame. Maliki anai mawara ya tuolame. Jangan rona sujani anai mawara ya tuolame. Sujani bule putra wale anai mawara ya tuolame. Surazini muribam putrauni anai mawaya ya tuamene. Putraule mabugi gitro malo apalangina ki surasi ga yende wiya funyina sojani bu iye baru kanu kasore manyi polo nganga kadine inni le kanu mabugi gitro malo inni kani soso dunia kono mo gara do inni ni nyonje jande wiya funyina Putra wale, iene baru wale domi kafonyana. Iye kumakan min fonyana, putra wale, akumakan turane kono. Muye kumakan ni bali ntu ya fonyana. Pune ba kulo fana, cheuji sababu ye. Bu wile kiblang koni mbrado ngapume. Akana
nula bablen kante mulo men soro na mulo men goyele be baro ye tabinya ko kiningile do zulu kuma bene kono bi ga fanyena esuma yangra lame mabutra wala suma yangra lame sedu jara don puri lame ipodo mundela jara sedu wale tani Barina ma finyana kane kanun dewi ya finyana inni le kane kanun dewi ya finyana kana to moy ka do inni ni je de buta wala inni ko ni tay buta wala inni tay ira kum ko ni tay kana to mo ka do ni yere che le bi do be de do kana hinala so bo be kana kana nya go be ali ko da do ma buta wala gi to mo no kunde kanula kunde dina nebe mo nya soma e ko finyino budawole me mana ke me sora si ko finyino ka general wolo ke mo ko finyino wolo ke mo soma yele mala sora si ke me ngane peruso million wala poro abde wolo ke mo pananga bu ko no o soma yele mala Udrawole akane mila digi sorati je jon fana mali dan jani burkina ni nyonje flamana shaka kabo flamana